Alassane Lalabi, DGP de Lalabia. Mogomi hine bene minenga nyama kono de tunga fedo ye France, Italie, Amérique. Et nous c'est là. Problème fla de be nunu kan ni wakati na me dom na kom 600. O de musoko problème, ane na folo problème. Ni sawana bala o de papier ko problème. Mais kafiru dalendo Bamako, kafiru dalendo dian fan befe ko lieu mourir ka mourir galonda werla ka mogo ka war mine ka du mogo te ka glan. Eche. Tunga fe de mogo min be na be tunga fe. Mogo min be na tala nyin na tunga fe. Ni ya ga na folo mine ka du terge. O te boyla lahara ka jan. Diangone ala ba boyla diangone ka ta sura masi lahara. Donc a bega baraka changa. Mogo min be ni ko mourir wuli ka moriya ɲɛɲini mɔnam na n'i y'a ɲɛɲini n'i y'i sigi a kan baara kɛ tiɲɛ kan adamaden n'i tɛ se min na fɔ k'i tɛ se o la o de ye dɔnnibaga yɛrɛ ye awɔ mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛɛ dilan san hali ala min m'an kunna ala ma bɛɛ mago dilan ala ma bɛɛ kɛ fɛn ye ala ma bɛɛ kɛ nafolotigi ye ala ma bɛɛ kɛ dentigi ye ala ma bɛɛ kɛ musotigi ye e ala ka jɔn de ye e tɛ se ka bɛɛ mago dilan donc bɛɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan alhamdulilayi o message de tun bɛ n bolo k'a lase inshallah salamu alaikum